An k'o bɔ a ma. An k'a kɛ bayi ta ye. E bayi ta tɛna ɲɛnabɔ. E k'a fɔ dɔrɔn k'i bɛ ne fɛ, i k'a tɔ to ne yɛrɛ ma. Ah bon? Ok, n'i ko ten. E ni jɛgɛ bɔra Fuseni ka jɔ kɔnɔ ka na Lasana ka jɔ kɔnɔ. Ah, filaninw ba de na ɲuman kɛ o. Sinon tiɲɛni yɛrɛ la fɛnɛ kun ka ko ka di n ye mais komi bayi de kɔnna ɲɛ quoi. I y'a ye wa? Ok, n'i ko ten, problème t'a la. Min walayi ni ne ma farati ne ka kanuko bɛna dabila ten manamana ko la hali kun t'a la. E la cogo di? O tuma mun de kɛra? A ɲɛfɔ n ɲɛna kɛ. Mimi, o don na Ali bɔra ne fɛ a diminenba ko dɔ y'a fɔ ale ɲɛna ko cɛ bɔlen ne kɔ ko ne dilen cɛ ma. An y'an yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fɔ n ye. Diyara i ma ye damanda in diyara. Bɔkɔrɔ alimami alimami fɔ n ye. Ali ka da tilanɔ a damanda in diyara. Ali ka da apare ma bɔkɔrɔ diyara diyara i ma. Na tolila na tolila kasa bɛ bɔ. Kuma ninnu hali kun ni ju t'a dɔw la yɛrɛ. Ne ko tiɲɛ t'a la, ne yɛrɛ y'a lajɛ. I y'a mɛn wa? Fo an yɛrɛ ye i yɛrɛ b'a tɔ faamuya o. N daga wuli. O kɛlen don dɛ. O ta bannen koyi. Ne bɔr'o la de, ne bɛ ka taa ci dɔ de la dugu kɔnɔ dɛ. Ne n'u ka cɛkɔrɔba clochard nin kɛ ko ancien wa ancien. Ne n'o de kun bɛ o bɛ mun fɔ ne ɲɛna e sigi o mɛn. K'ale bɛ ne fɛ dɛ. Ale bɛ ka taga ni woro ye an ka so dɛ. A kiriti karata dɛ. N y'a ladi nin ma kɛ han. Ale cɛkɔrɔbatɔ. Nin ɲɛ t'a yɛrɛ la koyi. Ko k'ale de bɛna ne furu. Ni bɔgɔrɔ cɛ bɛ banna k'a danto ale ye, e sigi ne bɛna sɔn ale la, ne t'ale fɛ yɛrɛ. N fɛnɛ ten cɛ a ɲɛ kan ka tɛmɛ n sen fɛ. E Dawuli, e fɛnɛ y'o juguya dɛ. Han, an t'a ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Kanu ni furu tɛ kelen ye dɛ. E Dawuli, e bɛ fɛ ka mun de fɔ ne ɲɛna? E yɛrɛ bɛ Ali dɔn. Ali ka sunguru ka ca. Dawuli, i furu kuma kana tɛmɛ i kan. Cɛkɔrɔba ko tun bɛ sɔn ka fisaya koyi. Dawuli, e fɛnɛ. Kana n'o o manamana kuma ɲɔgɔnna fɔ ne ɲɛna tuguni. N'i sɛbɛ b'o ma, an t'i yɛrɛ d'a ma. Cɛkɔrɔba ninnu kuma ninnu bala i la. Baara b'i bolo, o tɛ fara i la dɛ. N Dawuli, o t'o ma bani. Ni u ko fiɲɛ tɛ fiɲɛ tɛ. Ne ye kɔnɔ t'ale ye ka ban, o yɛrɛ kɛra ka ban yɛrɛ. Ne fa ko tɛ bɛn ma, ne y'ale den wolo. A ma ban. Siga t'a la dɛ. Ala k'i hakilina ɲuman d'an bɛɛ ma. Amina. N Dawuli, o don ne taara Aliou ka so. Ali ka téléphone tɛ jɔ yɛrɛ, mais a bɛɛ muso ka appel de. Wa dumuni dɔ bɛ na. U bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ de. Ndaw ne dun ɲɛ bɛ ko min na. Ko in laban tɛ taa ka dusukasi to. O de la n k'i hakili to i yɛrɛ la Ali ko in na. E min, i bɛ ka n ja tigɛ dɛ. Ne bɛ Ali fɛ ka se position ma. Ne b'a dɔn e tɛ nin fɔ. N daga wuli. Ala kana an mɛnbaga cɛya dɔrɔn. Ne yɛrɛ bɛna tila ka t'u fɛ yen sa, ɲɛnafinba de bɛ na tan. Ne kɔni bɛ min f'i ye n daga wuli. I hakili to i yɛrɛ la koyi. Cɛ. Cɛ man ɲi koyi. Na tolila kasa bɛ bɔ, furujugu tolila. Na tolila kasa bɛ bɔ, a kanujugu tolila. E ton ancien, o ka di kɔni? O ka di. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Ah bon. Alhamdulillah. Bisimila. Ali. Baasi tɛ. Awɔ, Ala kana kɛ baasi ye. N nana. N bɛ fɛ ka n kankarima da i ye. N bɛ fɛ ka n kankarima da i ye. N y'a mɛn k'i ni denmuso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko La. Ahan, awɔ. N b'a fɛ i ka La to yen. Parce que ne b'a nɔfɛ, n b'a fɛ k'a furu. Wa nin ye n ka kankarida laban y'i ye. Bari aw denmisɛnnin bilakoro ninnu, a tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya. N'i y'i ne La ye ɲɔgɔn fɛ tuguni, ni min bɔra a la, i y'a san. Aa, ton ancien, n y'i ka kuma bɛɛ mɛn, wa i ka kuma bɛɛ ɲɛna fo nin yɔrɔ in. Mɔgɔ min bɛna ne sɔrɔ n ka gɛsɛ la ka ne neni, aa, ni cɛkɔrɔbaya yɔrɔ kun bɔra a la. Aa. Ali, e b'a fɛ kɛ. Aa, Ali, i ye nani. I ye nani. Nka ni Ala sɔnna a ma, n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye k'a to yen. Bari a kɛra ne ta ye ka ban. Ayiwa, ton ancien, an k'a to o ma. Komi i bɛ ne fa filan bɔ, donc ne tɛna foyi f'i ye. An k'a fɔ ka da o ma dɔrɔn. O b'a wasa quoi. Ah baasi tɛ. Ba ne bɛna fɔlɔ. Ah baasi tɛ. K'an bɛn. E ton ancien. E ne kabako den da. E cɛkɔrɔba kulo sari. E denmisɛnnin fitinin hali i tɛ maloya. Na ko in ja, n b'a ba cɛ ka bɔ i ɲɛ na. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. Furujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. A kanujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. Jɛɲɔgɔnya tolila. He he. O tuma e ta nin ye mun ko sugu ye ou bien e ɲɛ tɛ sira la de? E ɲɛ cilen de don wa? Payi payi, e ni ne de don wa? Han? E ni ne de don wa? Ne ne de don. Ne ne de don kɛ. O tuma e ɲɛ tɛ sira la ou bien e ɲɛ cilen de don? Ne ne de don wa? Ne ne de tɛ o bɛɛ e de kun ye sa. E de tɛ laya. Sunguruba watakana su e de bɛ yala la mɔgɔw ka cɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ne de don ne n'o tɛ. E de tɛ munumunu na mɔgɔw ka cɛ ɲɛfɛ bolifɛn la. Ni mɔgɔ si tɛ ni ale don n'i y'i sɔrɔ ale ɲɛfɛ don o don bolifɛn na. I b'a ta i ɲininka kini na. Ne kɔni bɛna min f'i ɲɛna ko n'i ma fara ale la kɔni e tatɔ tɛ cɛko ye i b'i dege la de. Ja n b'a dressé. Ah! Ni mɔgɔ min fɛnɛ ye e ɲɛ e ɲɔgɔnna si min denni k'e b'i disi da ne disi la ko cɛko la aa cɛw cɛw de bɛ mɔgɔw ɲɛ don ɲɔgɔn na. N'i ka molobaliya kun bɔ ne kan n'i ka siritigɛliya ah. E ka mi jɔn ne ma. Walayi ni n tɛ miiri la n b'i kɛ don tɛ kɛ sisan. N bɛna min f'i ye n'i y'i sɔrɔ ale ɲɛfɛ don o don n bɛ turujikɛlama bɔ e kan. E ka ne kɔli bila bani. N t'i kɔli bila. E ka ne kɔli bila sa. N t'a bila. Ayi a juguyara. E tɛ n kɔli bila. Walayi han ni ne y'e sɔrɔ ale ɲɛfɛ don o don munumunu ale ɲɛfɛ wa i b'a f'i terimuso min ɲɛna n'i y'aw fila fɛn sɔrɔ ale ɲɛfɛ don o don n bɛ kabako d'aw kan yan ma aw bɛ k'aw yɛrɛ filɛ jɔn ye. A bɛna fiɲɛ tigɛ na cɛko da yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ de mana bonya ka janya ka ban i bɛ kɛ lakalakatɔ de ye wala min ye kuma min fɔ ni ne m'an janto n yɛrɛ la wala ninnu bɛ nin kare tigɛ ne na. N'a tolila, n'a tolila, kasa bɛ bɔ. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. N'a tolila, ma kabako fiɲɛ na ni n dɔgɔ ni ɲɔgɔn bɛn sira kɔnɔ yan ma n ye kama ye k'a gun. A nana i jɔ kuma kuma la k'a don ta bɔ ta n y'a fɔ n'i y'a sɔrɔ ale ɲɛfɛ don o don walayi n bɛ da da la yan ma n y'a fɔ a ɲɛna a n'a terimuso min fila bɛɛ n y'a fɔ n'u sɔrɔ ale ɲɛfɛ don o don walayi n b'u ɲun fila bɛɛ bɔ a y'i jɔ kuma kuma la n y'a kɔli cɛ ko mɔgɔw nana fara ɲɔgɔn na fiɲɛ kun bɛ min bɛna fiɲɛ tigɛ a la yan ma k'a ta dɔn k'a sen bɛɛ bɛ talo jatigɛ kun bɛ n'a faga yan ma. E n dagawuli munna i ma se ka n wele n ka t'i dɛmɛ o kɛlɛ la han? Bon ne y'a bannen n'a ye la ni min ye kare kɔrɔ bilen ayi an t'u to yen sa ne y'a daminɛlen ni. Bɔgɔrɔ in kɔni mɔgɔ muso o muso min y'i kun bɔ ale kɔni ɲɛfɛ kɔni walayi i kungo wulila munna n tɛ nin to yen n bɛ bɔgɔrɔ tigɛ la walayi ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye ni ne tɛ o a tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ni ne tɛ fɛ. Ee ne terimuso nin de y'a to i ko diyara n ye walayi e i kɛ pewu n'i y'a ye ale nɔfɛ don o don min bɛ taa i ci ma walayi an tɛ ninnu to yen sa nin y'a daminɛlen ni walayi. Ee hali o don na n tɛmɛtɔ an ka buguda yɔrɔ fɛ dɛ n'i y'a ye cɛmisɛnnin gurupu dɔw sigilen olu bɛ k'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔ bɔlen don a ɲɔfɛ yan ma cɛkɔrɔba nin y'an siɲɛkɔrɔ de k'o fana kɛlen bɛ k'i tigɛ a ɲɔfɛ walayi ne yɛrɛ dabali banna yan ma ee dennin ye sungurubaba de ye walayi n m'a ɲɔgɔn ɲɛ la. Ee wa n'i y'a ɲininka sa a bolo ko bɔgɔrɔ bɛ k'a ɲɔgɔn tɛ yen nɔ a mana kun ni wolokiya kɔfɛ sa pɛkɛtɛ pɛkɛtɛ i b'a fɔ ko ayi a ma dan foyi sɔrɔ a yɛrɛ la walayi. I b'a dɔn a kunnaja yɔrɔ kɛra mun ye dɛ wari b'a somɔgɔw kun de n'o tɛ nin bɛ se ka jɔn ta ta bɔgɔrɔ yan k'a bɛ cɛw san ni fɛn min ye kuma fɔ cɛ ninnu a bɛ to ka cɛw de san yan ma n'o tɛ ale b'a bila nin kɔ mun na ka ne to yen ne ɲɔgɔn muso ɲuman nin bɛ ne sɔrɔ jumɛn na foyi. N dagawuli a bɛ ɲɛ o ne ko an ka su in na plan a bɛ kɛ cogo di de an bɛ bɔ wa han an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na su in na n teri ni. E n dagawuli hali n bɔli ko t'an kɔnɔ su in na jagoya an ka bɔ bi tɛ kebe su yan n bɛ bɔ munna n'an ma bɔ a bɛ taa ale sama ka taa n'o y'a fɛ yan ma. Tɛ kuma u bɛ bɔ dɔrɔn n bɛ tugu ɲɛfɛ ale sen nɔ sen nɔ wa n'a y'a kuma patapata n ye mun k'a la bi n m'o ɲɔgɔn k'a la tuguni n b'a dɔn fugariba de don a jigi dalen b'a terimuso min nɛgɛ o yɛrɛ tɛ se foyi la o bɛɛ ye vaurien. Ah d'accord i bɛ sɔrɔ so kana to 20h30 ka se k'i to yen dɛ parce que mɔgɔ min don a bɛ bɔ joona k'a bɛ taa terikɛ ba i fɛ yen i bɛ na joona y'a mɛn wala i bɛna sɔrɔ yan nɔ. Ee n daga wuli o tɛ baasi ye ee an yɛrɛ fɛnɛ dɔ kɛ ne ta la ne ko e yɛrɛ ka cɛnin ka ko don a tɛ ka kan jɔlen fɔ o a ka ko tɛ e de kɔnɔ mɛ ne yɛrɛ ma se ka foyi faamu ka nin ko la yan nɔ a tɛ dɔ ɲɛfɔ n ye. Ee o tɛ mɔgɔ kalalama ye koyi n terini. I n'o mana bɔ dɔrɔn foyi tɛ jigin o kɔnɔ aw ka t'aw da. Ne yɛrɛ bɛna manu wɛrɛ ɲini tɛ mɔgɔ sɛbɛlama yɛrɛ walayi. O kɛ n dawuli fo b'a ten ko ne ko ten i bɛna mani sɛbɛlama sɔrɔ a to yen i bɛna mani sɛbɛlama sɔrɔ n'a ma se ka gérer cɛ an ka ɲagasalima d'i ma kɛ ba ye kɛ. N dagawuli n b'i kunkolo bila ka bɔ n bolo dɛ o tɛ k'an to sɛbɛ sanfɛ k'an bila ka jigin kɔlɔn kɔnɔ. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila n'a tolila.